M'ala fo ka nɛɛma kosɔn ka bonya bɛɛ kɔsegi a ma yani n ka don Ala ka kuma la livre damadɔw bɛ yan an bɛ fɛ ka minnu kofɔ aw ye kari tɛmɛnen ayiwa n da sera an balimamuso Jacqueline Maramusogoba a ka livre ko la ani a baarakɛɲɔgɔn dɔw jɛra ka livre dɔw sɛbɛn livre kun tɛ n bolo dimanche tɛmɛnen o kosɔn n ma se k'u yira ayiwa livre 2 don u ka ɲi kosɛbɛ ayiwa ni an balima dɔ bɛ ni ɲɔgɔnna baara kɛ a ka ɲi an ka a fo ani k'a ɲɛfɔ aw ye livre 2 in ye 5000 de ye a bɛ sɔrɔ hakili la hôtel de l'amitié la n'a ye Jacqueline yɛrɛ fana ɲininka a bɛ se ka livre lase aw ma numérique du bien numérique du mal étude et enquête voilà investigation criminelle a b'a dɔn ko fɛn bɛɛ ye numérique de ye sisan o la a ye sɛbɛnni min kɛ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ an bɛ tile min na o ye iya tile de ye n'i b'a fɛ ka iya k'o faamu Mali kɔnɔ iya patron ye Jacqueline de ye a kalannen don a la a baara bɛ ale de bolo gouvernement y'a baara kalifa ale de ma donc o livre 2 a ti sɔrɔ an ka librairie la dɛ nka ne b'a fɛ a bɛ kuma Jacqueline yɛrɛ fɛ livre 2 chronologie chronique de l'église chrétienne évangélique du Mali voilà église sema a donna Mali kɔnɔ cogo min na ani a sigira cogo min na a sera Mali yɔrɔ caman na cogo min na a bɛɛ kunnafoni bɛ yan nin fana livre sɛbɛnna an balimakɛ Vinima Traoré fɛ Vinima Traoré bɛ batoli kɛ Hɛrɛma kɔnɔ église la a balalen don hali bi a bɛ yen o la kunnafoni caman b'a kɔnɔ n'a dɔw y'a ta ka kalan dɔw n'aw mɔkɛ o ta mɔkɛw tɔgɔ y'a kɔnɔ donc ka daminɛ Bɔbɔdugu la ka se fo Dɔgɔn jamana la ka na se fo Sikaso ka na se fo Bamakɔ yan nɔ ayiwa histoire bɛɛ b'a kɔnɔ nin bɛ sɔrɔ an ka librairie la n'i a bɔra a bɛ se Abraham Goyita ma kunnafoniw de don a ka ɲi an ka bɔ a kalama mɔgɔ caman tɛ église kunnafoniw kalama église nana cogo min na u t'a dɔn ayiwa livre 3 la transition malienne et si le Mali tenait enfin sa chance donc nin sɛbɛnna an balimakɛ Marc Otozier Goyita fɛ Marc Otozier Goyita a ye nin kalan a ye nin livre sɛbɛn c'est un livre intellectuel i n'a fɔ Jacqueline taw fana hali Vinima ta c'est un livre historique donc nin livre in fana a bɛ kuma an ka jamana de kan nin wagatiw kɔnɔ o la Marc Goyita a bɛ batoli kɛ an ka église la a bɛ tubabukan batoli de kɛ livre in a bɛ n'a bila librairie la ni minnu b'a fɛ u bɛ se k'a sɔrɔ nka ko livre sɔngɔ ye 2000 ye o la ni EPM danaba dɔ ye livre 1 san 20% o bɛ taa donda kɛsu kɔnɔ ka kɛ dɛmɛni ye ni mɔgɔ wɛrɛ ye livre san o t'a la 10% o bɛ taa donda kɛsu kɔnɔ ka dɛmɛni kɛ o la aw bɛɛ ka dɔ san hali ni min tɛ se k'a kalan a san i ka di den ma k'a k'a kalan tele mɔgɔ wari la ou bien alléluia an bɛ matigi fo an bɛ aw bɛɛ jija livre sɛbɛnw na balimaw kɛlɛ dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ n delila k'a fɔ n ka wajuli dɔ la yan n hakili tɛ a san na mais n y'a fɔ n ko yɔrɔ min bɛ bi dugukolo kan ni a yɔrɔ ye nafolomafɛn ye nafoloma yɔrɔ ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o ye kaburudon de ye mɔgɔ caman n'u ka dɔnniya taara sa ka t'u da ye u ma di u denw ma u ma di u musow ma u ma di u balima ma hali danabaw wajuli dɔw kun ka kɛ u ma kɛ bɛti dɔw kun ka da u ma da baara dɔw kun ka kɛ u ma kɛ sɛbɛnni dɔw kun ka kɛ u ma kɛ danabaw Ala ye min d'i ma Yesu ko n y'a bɛɛ fɔ aw ye n y'a bɛɛ fɔ aw ye il faut te vider avant de mourir a ye sɛbɛnni kɛ dɔnniya min b'i la a sɛbɛnni de bɛ to ko ye n'i y'a di fɔ dɔ ye n'o sara ka sɔrɔ o ma sɛbɛn o y'a bannen de ye mɔgɔ si tɛ taa dɔnniya ɲini kaburudon na ye donc a y'a sɛbɛn yanni aw ka taa bɛɛ bɛ se ka sɛbɛnni kɛ i ka sɛbɛnni kɛ balima a bɛ mɔgɔw nafa an mago b'o de la bi voilà Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ye matigi ka nɛɛma k'aw ye an ka san miriliba an bɛ se ka masaya ɲini fɔlɔ cogo min na an bɛ ka kuma o de kan kari tɛmɛnen an ye miiriya min daminɛ o ye nin ye k'a ɲini ka masaya dɔn
redécouvrir la priorité de Dieu. Ala ka fɔlɔ, ala ka fɛn fɔlɔ, ala fɛta fɔlɔ, o ye min ye an ka ɲini k'o dɔn. Balimaw, Matthieu sura 6 verset 33 verset ba de don. Verset in, adamaden bɛɛ diɲɛnatigɛ yɛrɛ jusigilan de ye nin verset ye. Danabaw dɔrɔn ta tɛ dɛ, nin ye adamadenya mɔgɔya jusigilan de ye. Yesu nana ni masaya min ye, a y'a jusigi nin verset de kan. O de kosɔn nin verset kan ka faamuya danaba bɛɛ lajɛlen fɛ. Ayiwa, Matthieu sura 6 verset 33 ko di, ko a ye ala ka masaya ni a ka tilennenya ɲini fɔlɔ. O mana kɛ, fɔlɔ mana kɛ, ala na o fɛnw bɛɛ di aw ma ka fara olu kan. Fɛn tɔw bɛ di aw ma ka fara o kan. Balimaw, an kɛtɔ ka jɔ kari tɛmɛnen, masakɛ ye ayiwa kow sigi ɲɔgɔn nɔfɛ cogo min na an jɔra o de kan. Ani a y'a jira k'a fɔ ko adamadenya ɲɛnamaya mɔgɔya a sigilen bɛ nin cogo de la. Ala y'a sigi cogo min na fɔlɔ o ye nin ye ka ala ka masaya ɲini. O de fɔlɔ ye, o jusugilan fɔlɔ ye, la priorité absolue. Fɔlɔ ala ka masaya. Ni adamaden ma ala ka masaya fɔlɔ ɲini, ayi, i ka ɲɛnamaya bɛ kɛ kunfɛ taama de ye. Kunfɛ taama. A filanan min bɛ tugu o la, o ye ala ka tilennenya ye. Ala ka tilennenya. Wa nin fɛn fila, o de ye ɲinita ye. Sabanan, o ye fɛn tɔw ye. Mais Yesu ko tɛ ɲinita ye. Ko bɛ di an ma de. C'est-à-dire n'i ye fɔlɔ in sɔrɔ, ka filanan sɔrɔ, sabanan bɛ d'i ma, o ye wajibi de a bɛ na. Parce que ala de y'o ladiw ta. Ala b'a kɛ, kantigi de don. Ala tɛ k'a fɔ k'i kana baara kɛ. A tɛ k'a fɔ k'i kana foyi kɛ, k'i ka sigi ten, ayi. Ko nka i n'i ka ko bɛɛ, fɔlɔ min bila ɲɛfɛ, o ye ala ka masaya ye. Filanan min bɛ tugu la, o ye ala ka tilennenya ye. Balimaw, sabanan, o ye fɛn tɔw ye. Nin bɛ de wele ko ordre mondial de Dieu. Ala ye ordre min sigi diɲɛnatigɛ la, nin de don. O tuma matigi bɛ k'a fɔ e ni ne ye ko fɛn min ye kɛta ye an fɛ, o ye ka fɛn fila dɔrɔn de ɲini. Fɛn fila dɔrɔn. Ala ka masaya ani a ka tilennenya. Tɔ ninnu bɛɛ, o bɛ di an ma de. O ye fɛn dita de ye. Kana boli olu nɔfɛ. Kana tugu olu nɔfɛ. Kana to olu ka i si ɲɛna. Ayi. O de la, Setanɛ kelen ka ne faamu ala jugu. Ala ye kow sigi ɲɔgɔn nɔfɛ cogo min na, a y'a ɲini k'o yɛlɛma, k'o de don adamadenw kunkolo la. O de na ni nouveau ordre mondial ye. O la, ale ko di, aw kana ala ka masaya ɲini, aw kana ala ka tilennenya ɲini, nka fɛn ninnu de a ye tugu olu nɔfɛ. Aw l'o ɲini, a ye boli olu nɔfɛ. O de kosɔn, ale bɛ t'i jɔ mɔgɔw ɲɛ k'a fɔ bɔn a ye ne bato, n b'a di aw ma. Aw de kɛ Yesu la. N'i bɛ sɔn ka n bato, n bɛ nin masayaw d'i ma. I m'a ye. Kana ala ka masaya ɲini, n b'a d'i ma, a bɛ ne bolo. N bɛ masaya d'i ma, n bɛ tɔgɔ d'i ma, n bɛ bonya d'i ma, n bɛ nafolo bɛɛ d'i ma. Bon, Setanɛ bɛ ka baaraw de ye. Ala ye ordre min sigi diɲɛnatigɛ la, ale nana ni dɔ ye min b'o kɛlɛ, ka fɛn tɔw bila sanfɛ. O de fana ye a bɛɛ ye ale bolo. Donc ala ka masaya ni ala ka tilennenya, a y'o to yen. A ye boli fɛn tɔw nɔfɛ. Balimaw, o de kosɔn, n'i bɛ diɲɛ taabolo lajɛ bi, hakilina fila de bɛ yen minnu bɛ ka diɲɛ ɲɛminɛ, ani o hakilina filaw fana bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ, le capitalisme et le communisme. Parce que diɲɛ sigira min kan bi, o ye sanni feere de ye. Sanni feere, diɲɛ b'o de kan. N'i m'o faamu bi, o faamu dɛ. Wa o sanni feere, o de bɛ wele ko capitalisme. Communisme fana bɛ ka o de kɛlɛ. Parce que u bɛ kɛlɛ la min nɔfɛ sisan, jɔn bɛna bila ɲɛfɛ, jɔn bɛna kɛ ɲɛfɛ. Capitalisme sinsinnen don Américains fɛ. O de la n'i b'u ka wari lajɛ, dollar lajɛ, a wari fɔlɔ, $1, a sɛbɛnnen b'a kan nouveau ordre mondial. Ka sɔrɔ ka pyramide kɛ ka sitanɛ ɲɛ kelen kɛ a la. I m'a ye. Ka yira k'a fɔ k'olu de bɛ sanfɛ. U ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, walisa communisme kana bila olu ɲɛ. Aw ɲɛ bɛ kɛlɛ min na diɲɛ kɔnɔ bi, hali Iran kɛlɛ in, a jujɔn ye nin de, a bɛ nin de nɔfɛ. Communisme kana tɛmɛ.
fango de fan boni beye shitane ka kula wuleunde wali sa ka alaka masaya kobo adamadenw kuna alaka klenia kobo adamadenw kuna o de koso ni bi diɲɛ mara kɛcogo jate minɛ i tɛ klenia sɔrɔ a kɔnɔ olu fɛ klenia mun ye min bɛ se min na i bɛ taa bio kan i b'i ta ta voilà bɛɛ ko i ta jamana bɛɛ ko i ta hinɛ tɛ yen teriya tɛ yen somɔgɔya tɛ yen n ta donc ni n kan k'i faga ka n ta ta n b'o kɛ ni n kan ka i kɛ jɔn ye ka n ta ta n b'o kɛ wa o miiriya de bɛ diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ hali baarakɛdaw la mais o tɛ ala ka masaya cogoya ye o tɛ ala ka masaya cogoya ye donc wajibi don danabaw n'an bɛ dugukolo kan nin mɔgɔw cɛ ma ala ka masaya bɛ ɲɛnamaya cogo min na an k'o faamuya walasa an kana an yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ ka ɲɛnamaya kɛcogo la danaba caman bɛ ka ɲɛnamaya bi nouveau ordre mondial kɔnɔ k'a sɔrɔ u t'a dɔn parce que u bɛ bololafɛnw nɔfɛ bɛɛ ko fɛnw kunun an ye wele bila jeunes ma aw minnu bɛ tilara kalan na aw minnu bɛ baara ɲini na aw minnu bɛ baara la k'aw kana an k'aw kalan mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka carrière kɛ ka nɔbɔ ka yɛlɛ dɔɔni fo ka se sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma kɛ son ye i ma kɛ namaratɔ ye coup de pouce ma d'i ma mɔgɔ 60 dɔrɔn de nana parce que hali an ka jeunes caman fana donnen b'o de la coup de pouce coup de marteau corruption ka i ta k'i bila fo sanfɛ yɔrɔnin kelen walima ka don sitanɛ bato la ka tɔgɔ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ o de ka ca bi hali jeune chrétienw cɛ la an b'a fɛ ka kalan di aw ma mais aw banna ka na o tɛ baasi ye minnu ye kalan sɔrɔ a b'olu dɛmɛ voilà donc an jɔra yɔrɔ min na ayiwa o ye nin ye ala ka masaya mun ye balimaw sisan an bɛ ka don an ka avion bɛ ka wuli a bɛ ka planer an bɛna an da don kuma minnu na ka taa fɛ kalankolo girinw de don o la i hakili sigi a fɛ i k'a faamu parce que miiriya dɔw b'i la a b'o gosi ka bɔ i bolo parce que i kun b'a faamu fo an ka ala ka masaya faamu yesu ye ala ka masaya sigilen bɛ cogo min na a y'a fɔ ka ban balimaw n'i ka ɲɛnamaya t'o sigili cogo kan yɛlɛma n'a b'o sigili cogo kan i ye dubaden ye taaɲɛ ala ka masaya ye mun ye masaya i ye sankolo ka marali nɔ ye dugukolo kan le royaume est l'influence du gouvernement du ciel sur la terre masaya ye sankolo ka marali nɔ ye dugukolo kan sankolo maralen don maraba b'a la a ye maracogo dɔw sigi o maracogo a nana n'o de ye dugukolo kan walasa ka dugukolo mara ka kɛ ni o ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan n'an ko masaya ye sankolo ka marali cogo ye marali nɔ ye dugukolo kan o tuma o marali o ye mun de ye qu'est-ce que l'influence mara wala fanga o de bɛ wele influence a b'a dɔn diɲɛlatigɛ la bi jagoya banna koyi n'i bɛ jagoya kɛ bi fo n'i ye marifa jɔ mɔgɔ la o n'a tigi siranna n'a tigi ma siran yɛrɛ a b'a fɔ i ka ci a la mais n'i sera ka i ka fanga i ka mara kɛcogoya i ka taabolo fɛ n'i sera k'o kɛ ka mɔgɔ yɛlɛma ka hakilina yɛlɛma ka dusukun yɛlɛma a bɛ fɔ o de ma tubabukan na influence wa o de ye mara kɛcogo ɲuman ye n'o tɛ hali woloden n'i ko k'i b'a jagoya bi a b'a yira k'i tɛ se i bɛ da sɔgɔ a da la ka tile bila i kun a bɛ bɔ kɛnɛma zon tɛ dayɛlɛ a kɔfurufɔriw dayɛlɛ ka wariw ta ka bɔ a voilà n'a ko a bɛ bɔ mais n'i sera ka i ka miiriya don a la k'i ka hakilina don a la a bɛ tugu i nɔfɛ sankolo masaya nana walisa hakilina min b'a la miiriya min b'a la k'o de don adamadenw la o tɛ masaya ye o de ye mara kɛcogo ɲuman ye o mara fanga min don a bɛ mɔgɔ jogo yɛlɛma ka mɔgɔ ka miiriw yɛlɛma k'i taabolo yɛlɛma o la minnu jogo yɛlɛmana k'u taabolo yɛlɛma k'u ka miiriw yɛlɛma a bɛ fɔ olu de ma ko danfɛn kuraw olu de ye danabaw ye bon donc n'i ka jogo ma yɛlɛma i ka miirili ma yɛlɛma i ka taabolo ma yɛlɛma i bɛ église kɔnɔ mais i ma kɛ danfɛn kura ye
O de kosɔn danfɛn kɔrɔ jogo n'a miiri n'a taabolo bɛɛ bɛ y'i la hali a kunka cogo bɛ y'i la. Masaya mara de don, fanga de don, min fana mago bɛ yɔrɔ dɔ la dugukolo la walisa k'a kɛ ye. Parce que pour qu'il ka mara kɛ ka ɲɛ fo yɔrɔ ka k'i bolo i b'a kɛ yɔrɔ min na. Donc n'a fɔra ko sankolo masaya o kɔrɔ ko sankolo masaya sankolo ye tiɲɛ de yɔrɔ de don min bɛ yen mara bɛ ka kɛ ye. Fa Ala ka masasigilan bɛ yen yɔrɔ min, mɛlɛkɛ senamaw bɛ yɔrɔ min, Yesu Kirista bɛ yɔrɔ min, an bɛ taa o yɔrɔ min na o de ye sankolo ye. Donc yɔrɔ de don mara bɛ kɛ yen nɔ. O tuma o nalen dugukolo kan f'a ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ ani ka jamakulu dɔ sɔrɔ a ka mara bɛ kɛ minnu kan. I m'a ye o de la Ala nana a ye cɛ dɔ ɲɛna tɔmɔ ka siya dɔ bɔ o la ka mɔgɔ caman bɔ o la k'o wele k'ale ka mɔgɔw. A ma dan o ma a tilara ka dugukolo di u ma sigiyɔrɔ di u ma. O de la Israël tun bɛ wele ko Israël masaya le royaume d'Israël. Israël masaya. Mais n'i bɛ Israël masaya lajɛ masakɛ Yesu bɛna tuma min na o nana sɔrɔ masaya tilara Israël la. U bɛɛ yɔrɔ min masaya ka jɔnya de kɔrɔ. Yesu ka waati la masakɛ tun tɛ Yahutu tun tɛ masaya la Israël. I y'a ye yɔrɔ min masaya de tun bɛ u kunna k'aw coloniser k'aw mara. I y'a ye o tuma n'i bɛ ko taabolo lajɛ Yesu nalen ale ye jamakulu wɛrɛ bɔ. A ye mɔgɔkulu wɛrɛ bɔ. Ala ye jamakulu fɔlɔ min bɔ k'a tɔgɔ da u la ka masaya d'u ma ka yɔrɔ d'u ma ka masaya bɛ kɛ yɔrɔ min na walasa u ka diɲɛ dugukolo tɔ minɛ ka fara u kan olu dɛsɛra. Yesu fana nalen a ye jamakulu kura de sigi. A ye mɔgɔ 12 ɲɛna tɔmɔ. O de b'u na ka kɛ bi e b'a la ne b'a la. O de bɛ wele ko église. Balimaw Israël masaya n'i bɛ Israël jamana yɛrɛ lajɛ bi masaya t'u fɛ yen. Israël fanga yɛrɛ bɛ sigi bɛ cogo o cogo mɔgɔ t'a ɲɛ dɔn. Voilà u b'a fɔ k'u bɛ démocratie la nka u ka démocratie ni tɔw ta tɛ kelen ye. Constitution t'u ka jamana la. U ka président bɛ ta u ka assemblée de fɛ. U ka assemblée u b'a wele ko Knesset o ye mɔgɔ 120 de ye. Olu de bɛ président choisi san 7 min bɛ sisan tɔgɔ Isaac o sigira juin 2021 san 7 siɲɛ kelen tako 2 t'a la. I y'a ye voté tɛ kɛ président ka président sigi assemblée de bɛ président sigi. Maintenant mara fanga o bɛɛ bɛ premier ministre de bolo n'a ko min o de bɛ kɛ jamana kɔnɔ. I y'a ye mais i bɛ taa ye constitution t'u bolo. U ka assemblée Knesset mana min latigɛ o de bɛ kɛ. O ye Israël cogo ye bi. A kɛn bɛ kɔnɔtɛ wara tɛ ye. Parce que u tɛ masaya la u tɛ république la. I y'a ye nka bi église min sigira Yesu Kirista fɛ o église fana ayiwa o bɛ masaya de kɔnɔ ani masaya dira église ma. O de kosɔn Pierre fɔlɔ ta sura 2 verset 9 a bɛ fɔ ye ko nka aw ye siya ɲɛna tɔmɔlen ye ani sarakalaseba masamaw. I m'a ye un sacerdoce royal sarakalaseba masamaw ni siya sɛnɛma ni Ala ka mɔgɔ kumabɔlenw walisa min ye aw wele ka bɔ dibi la ka aw don a ka kabako kɛnɛ la aw ka o ka ɲumanyakow fɔ ko an ye sarakalaseba masamaw de masakɛw ni masamusow minnu ka baara ye ka saraka lase Ala ma. O kɔrɔ nin ye ka tɔw ni Ala cɛla bɛɛ ye. Israël kun welela o de kama Israël dɛsɛra. Église an kana dɛsɛ. An kana dɛsɛ. Bon min ye kɛlɛ ye bi yala église bɛ k'a yɛrɛ ye masa ye wa? Église b'a yɛrɛ ye masaya kɔnɔ wa? Ani masaya baara la wa? Cɛw est-ce que an bɛ k'an yɛrɛ ye masakɛw ye? Muso an bɛ k'an yɛrɛ ye masamusow ye wa? O de tɛ ka faamuya bi. Ni église b'a fɛ ka don diɲɛ mara kɛcogo la ko an ka démocratie kɛ ka na église kɔnɔ balimaw église ma deli ka sigi démocratie kan wa a tɛ sigi a kan. Israël ma deli ka sigi démocratie kan. Ala ye masakɛ di Israël ma fɔlɔ Ala de kun y'u ka masakɛ ye
u nana fɔ k'u bɛ masa ɲini tuma min na Ala ye Sɔli d'u ma. O kɔ Dawuda nana. O kɔ kana fɔ kana se Yesu masakɛ ma. Église fana Yesu de église masakɛ, église kunkolo Yesu de, démocratie tɛ yen. Église ti voté ka pasteur sigi abada. Pasteur ye weleli de min bɛ bɔ Ala la. O weleli o muni o de b'a kan, o de b'a sigi. Ni min ye a bonya ye Ala bonya, ni min y'a dɔgɔya ye Ala dɔgɔya, bi ni i kuma kungo de don. O de don. Ala ye Musa wele don min na k'a labɛn k'a mun k'a ci, a taara a ye Ala ka jama labɔ. Don dɔ a balimamuso Mariam min y'a fitiniman ta ji kan ka na n'a ye, o dimina kɔrɔ, a y'a kɔrɔkɛ Aron bolo minɛ ka taa kɛrɛfɛ. Musa ta in an ti jɛn n'a ye, a b'i yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ ye, a hakili la k'ale kelen don, ko Ala bɛ kuma ale kelen de fɛ. Ni ne tun b'a ta ji kan don o ba ma tun b'a dun, a ka ɲɛnamaya kan ka di ne de ma. Wowe tora ka Musa kɔrɔfɔ, Aron fana tun bɛ ka jɛ a fɛ. Ala ye Mariam gosi, i bɛ ka min kɛ, n ma jɛn n'a ye. Ne de bɛ kuma ni Musa ye danda, ne de Musa ɲɛna tɔmɔ. Munna i b'a kɔrɔfɔ? A ye kanga da Aron ye, i ye nin ye dɛ. N'i farala kan tuguni min b'i sɔrɔ o ka jugu n'ale ta ye. Kabini o kɛra o ma kɛ bilen. Balimaw, k'a kɛ i n'a fɔ diɲɛ bɛ voté k'u ka démocratie kɛ, min ka di min ye o b'o kɛ. An ye démocratie faamuya ten de, o de bɛ ka na ni ɲagami ye an ka jamana kɔnɔ. Église t'o ye, église ɲɛminɛnen don Kirisa de fɛ, wa a ni senu fɛ. O de kosɔn Bible ko ni senu bɛɛ nili fɛn di bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni a yɛrɛ sago ye. A tɛ ne ɲininka n ka nin di nin ma wa? A tɛ ɲininka ko ka nin di nin ma wa? Yaya, n'o kun kɛra démocratie b'a fɔ ni sɔn nɔnɔ nin man kan, kana o don ma di karisa ma. An bɛɛ kun bɛ kɛ ɲɛngo ye église kɔnɔ. Ni senu b'o dɔn. O de kosɔn Bible y'a fɔ ka jɛya ko ni min kɛra danfɛn kura ye, n'Ala ni senu bɛ seko di ma, a bɛ nilifɛn di ma, i ka baara kɛ Ala ye église kɔnɔ. Wa dɔ tɛ se ka dɔ ka nilifɛn minɛ a la. Dɔ tɛ se ka dɔ ka nilifɛn minɛ a la. A diba o de bɛ se k'a minɛ. N'i m'a kɛ a kɛcogo la. F'an ka église faamu. Église ka baara kɛcogo faamu. Wa jeunes f'a ka kolon nin de ye. Min ka d'aw ye, a b'a fɛ k'o bɛɛ de ta ka na don église kɔnɔ. N'an ko k'a t'i bɛn, a bɛ dimi, a bɛ funu, n bɛ baara bila, n bɛ baara bila. N bɛ baara bila kɛ. N'an bɛɛ bɛ taa matigi fɛ yen, matigi bɛ taa bɛɛ sara o. F'an ka église dɔn de, min don. Ala ka masaya, Yesu ko, o tuma, Ala ka mara kɛcogo, Ala ka fanga, o ɲini fɔlɔ. O wele o kana dugukolo kan o ɲini fɔlɔ. O de la kalandenw kɛlen ka Yesu jateminɛ Ala deli la fururu. Don dɔw nana fɔ ko matigi an kalan Ala deli la. An dege Ala deli la. Ne mana miiri nin kuma la tuma o tuma, ça dit n bɛ sewa quoi. Kalandenw ye Yesu y'a su la kunu, u m'a fɔ Yesu an dege su kunu cogo la. Yesu an dege buru caya cogo la. Yesu an dege ji kan tagama la, u ma nin si ɲini. Yesu an dege wajuli yɛrɛ la, u ma nin si ɲini. Fɛn kelen an dege Ala deli la. Bon o de ka go danaba caman ye bi. Jeunes m'a fɔ ko le 25 samedi nata k'an ka na ka sun Ala deli la. An bɛna lajɛ jeune hakɛ min bɛ na. Cɛkɔrɔbaw ka deli bɛ kɛ samedi o samedi. Kabini a daminɛ dɔw bɛ yen u ma deli ka na la. U bɛ église cɛkɔrɔbaw la, u bɛ église baarakɛlaw la, u ma deli ka na. Temps t'u bolo. An dege Ala deli la. O de kosɔn Yesu ko n'aw bɛ Ala deli. Balimaw, masaya min an bɛ k'o de ɲɛfɔ hali bi an k'a faamu. Yesu ko n'aw bɛ Ala deli, a y'a fɔ tan ko an fa min bɛ sankolo la. Mun ka kɛ? Mun ka kɛ? I tɔgɔ ka saniya. Balimaw, o ye fɛn fɔlɔ de ye min bɛ kɛ masaya kɔnɔ. Masaya fanga, a mara kɛcogo, o bɛ kɛ ni tɔgɔ dɔ de ye, f'o tɔgɔ ka saniya masaya denw fɛ. Ala kan bɛ, Yesu kan bɛ Ala tɔgɔ jumɛn de ma? Fa Ala ko tɛ koyi. Tɔgɔ dɔ bɛ Ala la. Musa y'a ɲininka, ni n taara n b'a fɔ ko jɔn de n ci? E tɔgɔ? A tɔgɔ yɛrɛ son nom propre.
a tɔgɔ a gundo tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ a y'o de di Musa ma Yahweh min bɛ a yɛrɛ ma éternel t'aw f'u ye Musa donna n'o tɔgɔ de ye Pharaon fɛ yen cɛ ma se k'a lajɔ muso ma se k'a lajɔ Pharaon ka armée ma se k'a lajɔ Musa ma taa ni armée a ma taa ni bere a ma taa ni foyi ye a donna n'o tɔgɔ de ye foyi tɛ se ka jɔ o tɔgɔ ɲɛ dugukolo kan diɲɛ kɔnɔ abada Yahweh foyi tɛ s'a la aw de di Musa ma Musa o de kɛ ka jama labɔ o Yahweh tɔgɔ in o tɔgɔ de ye Misira boli tan bɛɛ gosi ka da kabako tan gosili tan min kɛra a bɛɛ tun ye Misira boliw de ye tɔgɔ in Yahweh tɔgɔ de y'a bɛɛ gosi ka da ka sɔrɔ ka bɔ n'a ka jama ye balimaw o Yahweh tɔgɔ in n'i bɛ taa Exode sura 20 na jama bɔlen kɔfɛ u selen Sinayi kulu kan Ala ko ayiwa Musa nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de n bɛna kuma de di aw ma n ka sariya di aw ma n bɛna n ka tɔntan di aw ma Ala m'a ka tɔntan di a ka mɔgɔ ma k'u to Misira a y'u labɔ jɔnya la k'u hɔrɔnya k'u kisi tuma min na u selen a ɲɛnayɔrɔ la a sɔrɔla a ka kuma d'u ma a ka sariya d'u ma o la Yahweh tɔgɔ a dilen don église de ma église jamakulu de ye Yesu ye min sama ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a sanni a yɛrɛ joli ye k'a ko n'a joli ye an y'o dɔnkili o joli de da korali fɛ wa barika b'a dɔnkili la a joli la k'an kɛnɛya k'an kisi k'an mago ɲɛ tuma min na ni Yahweh bɛ kuma Exode sura 20 na balimaw verset 1 ka se 7 n b'a kalan joona an t'a dɔn ni technicien bɛ se k'a sɔrɔ joona teliya la Exode sura 20 verset 1 ka se 9 o tuma la Ala ye nin kuma fɔ nin kuma bɛɛ fɔ a ko ne ye matigi i ka Ala ye ne ye Yahweh i ka Ala ye min ye i labɔ Misira jamana jɔnyaso la i kana batofɛn wɛrɛ si kɛ i ɲɛ kɔrɔ i m'a ye ne ye Yahweh i ka Ala ye balimaw ka Ala tɔgɔ saniya ka matigi tɔgɔ saniya o kɔrɔ nin a tɔgɔ min filɛ Yahweh nin an kana ɲagami foyi la a kɔrɔ dɔw ye bato fɛn wɛrɛ si tɛ s'a kɔrɔ adamaden si tɛ se tɔgɔ in kɔrɔ tɔgɔ in man ka wele c'est à dire que danfara kan ka kɛ Yahweh ani batofɛn tɔw tɔgɔ cɛ Yahweh yɛrɛ man ka yɛlɛma Bibili kɔnɔ a man ka yɛlɛma tɔgɔ min don a sɛbɛnna cogo min na o de kosɔn Yahudiw y'a faamu hali bi Yahudiw tɛ a wele a tɔgɔ la Yahweh n'u sera nin yɔrɔ ma u b'a wele de ko tɔgɔ bi u b'o de fɔ Hashem Isufu y'o f'an ye yan Hashem o kɔrɔ tɔgɔ min ka bon tɔgɔ o k'an bɛ Yahweh de ma tellement que Yahweh ka bon a ka senu u tɛ sɔn ka f'u da la n'u bɛ kitabu sɛbɛn n'u sera nin tɔgɔ ma u bɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a sɛbɛn ka tila k'a ko ka sɔrɔ ka taa ɲini fɛn tɔw ye a ko i kana ja dɛsɛlen si da i yɛrɛ ye wala fɛn si bisigi sangola fɛn o dugukolo kan fɛn o dugukolo jukɔrɔ fɛn o i kana i biri u kɔrɔ i kana baara kɛ u ye ka tuguni ne Yahweh i ka Ala keleya bɛ ne la ne bɛ faw ka tilenbaliya hakɛ bɔ u denw la fo ka taa bila ne kɔniyaba bɔnsɔn 3nan ni 4nan la minnu bɛ ne kanu ka ne ka cifɔlɔ mara ne bɛ makari olu bɔnsɔnw waa caman na i kana Yahweh i ka Ala tɔgɔ fɔ fu kamasɔrɔ min bɛ Yahweh tɔgɔ fɔ fu Yahweh tɛna o tigi ɲagantabali to Yahweh tɛ tulonkɛ n'a tɔgɔ ye dɛ a b'a yɛrɛ tɔgɔ bonya a b'a yɛrɛ bonya a b'a fɛ masaya denw k'a tɔgɔ bonya wa balima t'a dɔn ka gundo dɔ fɔ aw ye hali Yesu ma deli ka tɔgɔ in bɔ a da a ye kibaruya gafe 4 bɛɛ kalan ni Yesu delila k'a fɔ Yahweh a ko ne fa tellement que a bɛ tɔgɔ in bonya ne fa i tɔgɔ ka saniya maintenant tɔgɔ kelen cɛ kelen min bɛ se tɔgɔ in kɔrɔ o ye Yeshua de ye Yeshua kɔrɔ Yahweh bɛ kisili kɛ voilà donc denkɛ ye tɔgɔ in de ta ka na n'a ye k'an kisi n'o tɔgɔ de ye o tɔgɔ min ye Israɛlidenw kisi Misira k'u labɔ o tɔgɔ kelen de ye e kisi o tɔgɔ kelen de ye ne kisi o tɔgɔ kelen de ye sitanɛ fanga tiɲɛ ka saya fanga tiɲɛ ka jurumu fanga tiɲɛ k'i labɔ ka ne labɔ Yahweh Yeshua kɔrɔ don Yahweh bɛ kisili kɛ o tuma ni mɔgɔ o mɔgɔ dara Yeshua la
i donna Yahweh de la. O de kosɔn Bible ko min bɛ saniyali kɛ ani minnu saniyara u bɛɛ bɔra kelen de la fa Ala. Balimaw, o tuma Yahweh tɔgɔ b'i kan a bɛ ne kan. Yahweh bɛ danaba bɛɛ kan. Ni an bɛ Yeshua la o kɔrɔ ko Yahweh b'an bɛɛ kan. Bon e bɛ se ka Yahweh tɔgɔ to i kan cogo di? Ka taa moriso la, ka taa soma fɛ yen, ka t'i sigi jinɛ batolaw kɔrɔ fo ka jinɛ sɔn. E bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ suba la cogo di ka Yahweh tɔgɔ to i la? E bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ka saraka bɔ dibi fanga cogo di ka Yahweh tɔgɔ to i la? O de kosɔn Yahweh mun na a b'a fɛ i ka kunnafoniw mɛn, i ka sɔrɔ ka latigɛ kɛ. Maa o maa bɛ nin taabolow la nin kalan kɔfɛ ni Yahweh y'i sɔrɔ o la n'a ka muɲuli sera a dan na a b'i gosi dɛ. Israël Misira mɛnna ta la a ka muɲuli sera a dan na Yahweh donna tɔgɔ in donna a ye gosili kɛ ka bɔ n'a ka mɔgɔw ye. A tɛ tulonkɛ n'a tɔgɔ ye dɛ. O de la danabaw an ka masaya faamuya. Jɛɲɔgɔn foyi t'a ni sitanɛ cɛ. Jɛɲɔgɔn foyi t'a ni dibi fanga cɛ. Yesu ko jɛɲɔgɔn foyi t'ale ni sitanɛ cɛ. A ti baara kɛ sitanɛ ye. Hali tobili kelen Yesu ni sitanɛ ti bɛn ko la. Abada. Parce que tɔgɔ min ye nin ye Yeshua, Yahweh bɛ kisili kɛ, o tɛ se ka jɛn ni sitanɛ ye. E tɛ se ka kɛ o tɔgɔ la ka baara kɛ sitanɛ ye. I ni sitanɛ ka jɛn ko dɔw la i ka tila ka na église kɔnɔ. O de la kan dɔ la n y'a fɔ n ko danaba subaga tɛ yen. Mais subagaw bɛ église kɔnɔ. Fo ka danfara k'a la. I tɛ se ka bange ko kura ka tila ka kɛ suba ye. Mais subaw b'an cɛ ma. Dɔw b'an cɛ ma boli b'u bolo. Gwa dɔw ka boli ma ban hali bi, u ka boli bila hali bi. O de kosɔn Yahweh ko ne bɛ faw ka dibiya n b'a bɔ mɔdenw na fo naani na. N b'u gosi ka taa. Hakili ko kuma yɛlɛmana ko verset abrogera de ya. Ayi. N y'a fɔ ya Yesu ko ne nana ka kitabu kuma de dafa. A b'o fɔ don min na layidu kura kuma sɛbɛn dɛ. A kan bɛ layidu kɔrɔ de ma. Wa nin verset b'a kɔnɔ. Donc n'i ye dutigi ye bi i kɔlɔsi dɛ i denw i kɔ bɛɛ de b'i la kana boli bato. N'o tɛ i b'i kɔ di ka gosi. Faya tɛ cɛya ye koyi. N'i ye danaba ye bi kamalen minnu b'a fɛ ka furu kɛ n'i b'a fɛ ka kɛ fa ye i jija i kana sɔrɔ boliko la. N'o tɛ i b'i denw i b'i kɔ coro. I b'i kɔ coro. Yahweh tilara a ko boli kana k'i bolo a kana kɛ yɔrɔ si. Kana i bi u kɔrɔ kana foyi kɛ kana baara yɛrɛ k'u ye. Balimaw an ka masaya ɲini ka dɔn ni Yesu ko i tɔgɔ ka saniya a kan bɛ nin de ma. Bi Yahweh tɔgɔ saniyalen don an bɛɛ fɛ yan. N bɛ Ala deli la don o don Yahweh i tɔgɔ saniya Bamakɔkura église kɔnɔ. I tɔgɔ saniya. Fo Yahweh kelen de tɔgɔ ka bonya. An bɛɛ kana ka Yahweh kelen de tɔgɔ bato. Yeshua. Dɔwɛrɛ tɛ o kɔ. Dɔwɛrɛ tɛ o kɔ. Mais siga t'a la. Yahweh y'a ka mɔgɔw labɔ cogo min na. Yahweh b'a taw dɔn. Yesu ko ne bɛ n taw dɔn. U bɛ ne kan mɛn. Ani u bɛ tugu ne kɔ. Bɛɛ b'a yɛrɛ dɔn yan. N'i ye Yesu ta ye, n'i tɛ Yesu ta ye, bɛɛ b'a dɔn. O la an k'an jija. An ka Yahweh tɔgɔ saniya. A taara ɲɛ. A ko i ka masaya kana. I ka masaya kana. I sago kɛ dugukolo kan i ko a bɛ sankolo la cogo min na. I ka masaya kana. Balimaw, i ka masaya kana. Yesu kan bɛ mun de ma? I ka mara kɛcogo o kana dugukolo kan. O kana ne ka ɲɛnamaya kan. O kana an ka fɛn bɛɛ kan. I ka mara kɛcogo an b'o de fɛ. O y'i sago de ye. Mara kɛcogo jugu tɛ Ala la. Juguman t'a la. A ka mara kɛcogo bɛɛ ka ɲi. A bɛɛ bɛ adamaden ka hɛrɛ de di a ma. Ala sago de ka ɲi. I ka mara bɛ kɛ cogo min na sankolo la Yahweh. A duman. I sago duman. N'aw kɛ an cɛ ma dugukolo kan. N'aw kɛ an kan dugukolo kan.
oh matigi k'an dɛmɛ an ka se ala deli la matigi k'an dɛmɛ nin t'an ka caman ka deli kɛcogo ye dɛ matigi baara di yan matigi furu di yan matigi promotion di yan matigi tɔ di yan matigi ji di yan matigi fini di yan matigi nin di yan yesu ko de fɛnw ye yesu bolo ko fɛnw de k'i kan'o ɲini o t'i ka deli ta ye Yahweh ka mara kɛcogo i sago Yahweh m'o de fɛ n b'a fɛ ka don o kɔnɔ yesu ko n'i ye Yahweh ka masaya sɔrɔ ko n'i ye Yahweh tɔgɔ saniya n'i donna Yahweh sago kɔnɔ ko i ka dumuni ko i ka ji ko i ka kɛnɛya ko i ka fɛrɛbɔ ko baara ko furu ko promotion Yahweh b'a bɛɛ d'i ma tuma la a bɛ na n'a bɛɛ ye a b'a bɛɛ sigi ɲɔgɔn kan ka taa n'i y'a ye église sumalen don deli la parce que a ma faamu de a ma faamu de a ye n'a kɛ an ka deli kulu la n'an nana se a y'an ka deli lajɛ deli bɛɛ ye minnu na deli la u ka mɔgɔkow de ani église ka mɔgɔkow ani jamana ka mɔgɔkow Mali mako bɛ Yahweh sago de la dugukolo mako bɛ o de la an kalan ala deli la matigi o de kosɔn ni senu yɛrɛ y'a faamuya ko an tɛ se ala deli la o la Romains sura 8 verset 26 a bɛ fɔ ye ko o cogo la ni senu bɛ an dɛmɛ an ka barakantanya kow la fana ka tuguni an kan ka ala deli ko min na an tɛ o dɔn c'est clair an t'o dɔn bon n'i tɛ min dɔn i bɛ se k'o kɛ o de la an ka deliw jɛngɛnen don u jɛngɛnen don ni senu yɛrɛ bɛ deli kɛ an ye ni ŋuna ye u tɛ se ka fɔ i soupire ko ni senu bɛ deli kɛ anw ye walasa an ka se deli la walasa an ka deli kɛcogo ka yɛlɛma Yesu ye deli kɛ cogo di munna an b'o to yen ka nɔrɔ fɛnw nɔfɛ hali bi fo an bɛ taa kiraw ɲini apôtres ɲini ninnu ɲini c'est pourquoi Satan y'a faamuya ko danabaaw ma deli faamuya donc a ye dɔw wuli k'olu b'u yɛrɛ kɛ kiraw ye an ye nin ye n bɛ yeli kɛ o la u bɛ na ka proclamation bɔ k'i kan mɔgɔ min bɛ bolisɔn na danabaa min bɛ bolo b'a bolo mais i bɛ proclamation jumɛn k'a kan i bɛ kira jumɛn k'a kan k'o bɛ minɛ ko ala b'o minɛ a ye sabali sa e banda ala sago la ala ko i ka yafa i muso ma k'i ka yafa i cɛ ma i banna o la dɔ bɛ na kira k'e ka nin min ye ko i bɛ kɛ nin ye sini nkalon de don a ye nkalon de tigɛ i ye tant que ala ye min f'i ye i m'o kɛ i ma yafa di diɲɛ kiraw bɛɛ ka kira k'i kan a tɛ passé ni senu yɛrɛ t'o lase ala ma kaminali ala sago an talaba caman de bɛ to an caman bɛɛ bɛ ala sago dɔn n'i donna ko o ko la min ka di ala ye min man di ala ye ala i b'a dɔn mais an bɛ ala sago to yen min ka d'an ye an b'o kɛ ka don jurumu la ka don yɛrɛsago la ka don an nɛgɛkow la ka sɔrɔ ka boli pasteur dɔw nɔfɛ kira dɔw nɔfɛ apôtres nɔfɛ k'olu ka deli k'i ye bi tilen yɛlɛma musalaka t'a la yɛlɛma ala t'o ye Yahweh t'o ye a tɔgɔ ka senu n'i y'i ka guwa bila Yahweh sago kɔrɔ bi fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ i ka guwa kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ balimaw o tuma Yesu ka kuma kɔrɔ ye mun ye a kɔrɔ de ye nin ye sankolo masaya mara kɛcogo i ka o ɲini fɔlɔ i ka baara la matigi sago kɛ ne ka baara la don o don i bɔtɔ i tatɔ baara la e b'o fɔ a matigi sago kɛ n ka baara la bi n tatɔ filɛ baara la fo ka taa baara jigin i sago kɛ min ka di ye matigi o kɛ sankolo masaya mara k'o ɲini i ka so kan matigi sago kɛ n ka du kɔnɔ i sago kɛ ne ni muso ni denw ka ɲɛnamaya la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n ka du kɔnɔ i sago ka kɛ o bɛɛ ka ɲɛnamaya la o y'an ka deli ye don o don wa an dɔw ye sariya sigi an ka du kɔnɔ n'i taara sariyaw lajɛ i tɛ ala sago kelen sɔrɔ a kɔnɔ u ye sariya sigi ka kɛ n'u yɛrɛ cogoya ye
Sangolo masaya o maraka kɛ i ka affaire kan minnu bɛ jago la les hommes d'affaires les femmes d'affaires hein i bɛna taa marché dɔ ɲini i b'a ɲini ko ala sago kɛ ala ka sago kɛ i ye fɛn dɔ san i bɛna feere i b'a ɲini ko ala sago ka kɛ nin bɛɛ bɛ o nin y'an ka mɔgɔkow de ye mais ko ala sago ka kɛ o kan ni ala sago bɛ kɛ o kan e ka fɛn ti gala i ma sigi ni min ye i b'o sɔrɔ e bɛ se ka o fɛn sigiyɔrɔma 5 feere k'a sɔrɔ dɔw sigilen bɛ o ma 1 feere fɔlɔ k'a sɔrɔ e ye tɔnɔ 5 sɔrɔ ka ban Sangolo masaya mara kɛcogo k'o ɲini hali an farikolo kan an farikolo bɔra alabatosoya la bɛɛ ye kuntigiya ta i farikolo kan min ka di min da ye o b'o fɔ min ka di min ɲɛ o b'o lajɛ min ka di min tulo o b'o lamɛn min ka di min bolo o b'o baga o la hali n'a kuma di ala ye min ka di min sen o bɛ taa ye n ta ye n yɛrɛ ye ala ka kuma ko sangolo masaya kɔnɔ k'i farikolo ye alabatoso ye i b'o bonya wa yawe sigi so yawe sago kɛ ne farikolo kan ni yawe sago bɛ kɛ farikolo kan yawe ye min f'i ye furubuso i t'i farikolo jɛ i cɛ la yawe min f'i ye furucɛ i t'i farikolo jɛ i muso la o jɛ ɲɔgɔn jɛ o de cayara fo ka jatoya caya église kɔnɔ mun de bɛ yen ala sago église bɛ ka ban ala sago ma ka ɲɛnamaya cogo min ka d'a ye ka sangolo masaya ɲini ka yawe sago ɲini i bɛ investissement mun i b'i ka wari don ko minnu na i b'i ka wari don ko minnu na an bɛ ka jagako fɔ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko pasteur ka wariko ka ca kuma ka ca kojugu a fɔra fo kana don kulo la n bɛ ka ala sago de fɔ aw ye minnu t'a fɛ ka kɛ u b'o fɔ u bɛ kuma ten o i ti jaga investi église kɔnɔ i bɛ bɔ i bɛ taa investi ko wɛrɛ la i bɛ taa fɛn wɛrɛ san n'a ye yawe ko ne tɔgɔ b'i kan jaga ye ne ta de i b'o kana fɔ wa ne kɔni bɛ n ka kɛta kɛ ne b'a fɔ n'i y'a faamuya o don n'i m'a faamu a fana banna n'i banna ma fana a banna nka min jɛlen don Yesuwa ko ni mɔgɔ ye min dan i b'o de tigɛ mɔgɔ si t'i ka dannen tigɛ i nɔ la o fana jɛlen don dɛ donc bɛɛ k'i labɛn i b'a dan don min na i t'a tigɛ o don koyi dɔw b'u ta tigɛ san 20 san 30 kɔfɛ o de kosɔn dusukasi dɔ bɛ dɔw kan bi u t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na i hakili jigin segin kɔfɛ fo san 10 san 20 san 30 i bɛna bɔ a kalama i ye kuma dɔw fɔ i bana ko dɔw ma o de y'i minɛ bi yala an bɛ yawe ka mara ɲini an denw kan wa an dɔw b'a programme ka wari mara ni n den bagi sɔrɔ n b'a bila ka taa nin yɔrɔ la mais i ye yawe sago ɲini yan est-ce que yawe sago de ye den ka taa ye o de kosɔn an dɔw den bɛ segin an ma a bɛ kɛ sidɔnbali ye i t'a dɔn fɛn min don mun de y'a sɔrɔ yen a taara kalan kan diplôme nana mais a filɛ a tɛ mɔgɔ ɲɛ bilen a donna fɛn dɔ la yawe sago ɲini tuma bɛɛ hali yan kɔkana dɔrɔn tɛ i denw ka kalan yawe sago ɲini u dege o la i ka ɲɛnajɛ ko nin bɛɛ yawe sago ɲini nin bɛɛ la hali i ka congé i ka vacances i bɛ taa vacances kɛ yɔrɔ jumɛn Dubaï ka d'aw caman yɔrɔ a bɛ miliyɔnw don a bɛ taa Dubaï fɛn minnu bɛ a b'a dɔn yawe balimaw i ka kɛta mana kɛ fɛn o fɛn ye dugukolo kan sangolo masaya mara kɛcogo ɲini a sago ɲini a kan c'est ça chercher l'influence du royaume sur ta vie nka n'i t'o ɲini haya fɛn wɛrɛ bɛ mara k'i kan dɛ balimaw Esther y'o de ɲini fɔlɔ tuma min na n'a fɔra Esther ye ko yahudiw fagali labɛnna k'a ka wuli ka ko dɔ kɛ a ko bon an ka don yawe ɲɛkɔrɔ tile 3 ji kana min dumuni kana kɛ
an ka Yahweh sago ɲini. An ka Yahweh sago ɲini. Tile 3 u ma ji min, u ma dumuni kɛ. Tile 3 dafara tuma min na, a ko Yahweh, o tuma an ye sago de ɲini. N bɛ taa masakɛ fɛ yen, n'i sago ye n ka sa bi, n bɛ sa n jɛna n'o ye. Wa n'i sago ye n ka kisi, ne kelen tɛ Yahudiw bɛ kisi. Da la donna Yahweh sago kun ye Yahudiw ka kisi, o de kɛra. O de kɛra. Muso, gɛlɛya bɛ i ka guwa kan. I bɛ mun de kɛ? I bɛ Ala sago ɲini cogo di? I bɛ taa kuma mɔgɔ minnu fɛn e k'o di, e bɛ mun fɔ n ye, e bɛ mun fɔ, e bɛ mun fɔ n ye. O ladiliw bɛɛ to yen, don Yahweh ɲɛ kɔrɔ, a sago ɲini. Yesu Kirisa yɛrɛ, a ye Yahweh sago de ɲini fɛn bɛɛ la. A y'a lajɛ, Yohana sura 5 la, verset 20. Yesu k'o di. Yohana sura 5, verset 17, verset 17 fɔlɔ. Verset 17. Mais Yesu y'a f'u ye. Nka Yesu y'a f'u jaabi ko ne fa bɛ baara kɛ tuma bɛɛ, ne fana bɛ baara kɛ. Hallelujah. Ne fa bɛ sankolo la, a bɛ masasigila kan, ne bɛ dugukolo kan. O tuma ne fa bɛ baara min kɛ sankolo la, ne fana b'o baara de kɛ dugukolo kan. An bɛnnen don. N b'a sago dɔn, n b'a kɛ dugukolo kan. Ni n fa ma jɔ, n tɛ jɔ. Ama ye. Yesu dulonna fa sago la tuma bɛɛ. O de kosɔn verset 18 na, Yahudiw ye kuma in faamuya, o y'a juguya. A fɔra tuma min na ko o kuma kosɔn Yahudiw tun bɛ cogo ɲini k'a faga ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Lafiya don tiɲɛni dama dɔrɔn tɛ, nka a ko fana ko Ala ye ale fa ye. O fɛ u ko a bɛ a yɛrɛ ni Ala kɛɲɛ. I m'a ye. Balima, est-ce que an b'a dɔn ko Yesu a tɔgɔ in na ko ani Yesu ye kelen ye tɔgɔ in na? An b'o dɔn. Min bɛ saniyali kɛ ani minnu saniyala, olu bɛɛ bɔra kelen de la. Olu bɛɛ bɔra kelen de la. Verset 19, Yesu bɛ kuma ta ko kura tuguni. O tuma la Yesu ye u jaabi ko tiɲɛ tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye ko Ala denkɛ tɛ foyi kɛ a yɛrɛ barika la. Ayi, kuma banna. Fo a bɛ min kɛtɔ ye a fa fɛ. N bɛ min ye, n fa bɛ ka min kɛ, n b'o de kɛ. Denmisɛnw, a bɛ di. Aw fa n'a ba bɛ min kɛ, a b'o de kɛ. Bon, o ka sɔrɔ fana ko fa ni ba bɛ ɲuman kɛ. N'o tɛ, n'i bɛ to ka cɛw, n'i bɛ den ba nɛni a nɛna don o don, n'i bɛ ba bugɔ den ɲɛna don o don, sigi n'a ye, o den b'a sara i la. N'a kɔgɔra, a b'a sara i la. Fura foyi t'o la. Den ba, ka ba bugɔ den ɲɛna, ka to ka ba nɛni den ɲɛna, den ka kɔgɔ o kɔnɔ, ka kodɔn o kɔnɔ, ni den kɔgɔra, a b'a sara i la. Dɔw yɛrɛ ta bɛ ka sara o la. O de kosɔn dɔw denw t'u jate. Dɔw denw t'u jate. N'i ye denkɛ ye kamalenkɔrɔ cɛbakɔrɔ mankan mɛn tuma bɛɛ, ne ba. Fa ka baara kun y'o de ye. A banna fa la de. An k'an jija an denw ka an ladege. Verset tɔ la, ko di? Fa bɛ fɛn o fɛn kɛ, denkɛ fana bɛ o yɛrɛ de kɛ. Donc n bɛ ka baara min kɛ, o ye sankolo masaya baara de ye. N tɛ ka baara kɛ n kun fɛ. N tɛ ka n yɛrɛ sago kɛ. A ye verset tɔ lajɛ, a bɛ taa ɲɛ. Verset 20. Fa Ala bɛ denkɛ kanu. A yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ, a bɛ o bɛɛ jira a denkɛ la. A na kɛwale fana jira a la minnu ka bon ni olu ye, walisa aw ka kabakoya. Fa Ala bɛ fɛn o fɛn kɛ, a b'a bɛɛ jira a denkɛ la. Ayi, i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ka min kɛ, i t'o jira, i tɛ se k'o jira i den na o. N'a ma ɲi, i t'a jira i den na. O de kosɔn an ka sɔrɔ ɲumankɛlaw ye. Yesu bɛ ka mun de fɔ? Ne bɛ fa sago de ɲini tuma bɛɛ. N ka kɛta bɛɛ ye fa Ala ka kɛtaw de ye, a n'a sago de ye. An bɛnnen don. Verset 21. Fa Ala bɛ mɔgɔw su lakunu ka ɲɛnamaya di u ma cogo min na, o cogo la a denkɛ b'a fɛ ka ɲɛnamaya di minnu ma, a b'a di olu ma. I y'a ye? An bɛɛ bɛ kɛwale kelen kɛ. Verset 22. Fa Ala tɛ kiiri tigɛ mɔgɔ si kan, nka a ye kiiriko bɛɛ don a denkɛ bolo. Fo yan a y'a ye, Yesu t'a fɔ jamais Yahweh. Tellement k'a bɛ tɔgɔ in saniya, tellement a b'a fa bonya. A y'a lajɛ sa, an minnu ye faw ye.
ne den si ma deli ka ne wele ko Pierre. Parce que au moment où bada u ba ye wele tɔgɔ min na u y'o de ta. N'i den b'i wele i wolo tɔgɔ la i tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ la haya molobaliya de don. Non, an yɛrɛ adamadenw an y'o faamuya. Denw b'a wele aw tɔgɔ la o den bɛ wele mama de. Mama. Mais o de kosɔn an ka taabolo la n'i ye denw de ye k'a ba wele a tɔgɔ la n'a kɛra e min ɲɛna i bɛ kabako fɔlɔ de. Ni bɛ se ka ba wele tan to a tɔgɔ la cogo di? Verset walisa mɔgɔw bɛɛ ka denkɛ bonya i ko u bɛ fa bonya cogo min na min tɛ denkɛ bonya o tɛ ciba fa ala bonya. Yesu bonyali o ye fa ala bonyali de ye. Ɔ e bɛ Yesu la Yawe tɔgɔ b'i kan. Balimaw Yesu Krista a y'an bilasira. Masa ye min ye a y'a ɲɛfɔ an ye. Masa ye mara de. Mara ala sago masa o de. Ala ka mara kɛcogo danabɔ an ka ɲini ka don de kɔnɔ. An ka ɲini k'o de faamuya. O bɛ kɛ cogo min na don o don n'i wulila i ka kɛta tile kɔnɔ n'i y'a lisi kɛ a fɔ matigi i sago ka kɛ nin na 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 i sago ka kɛ nin na. Matigi n bɛ taa n denw bila ekɔli la i sago ka kɛ u ka ɲɛnamaya la ekɔli la u mara tile kɔnɔ. Matigi n bɛ taa nin lajɛ la n mara n kan ka kuma min fɔ kuma n da la matigi. Matigi n ka jagofɛnw filɛ i sago ka kɛ a la. Matigi n bɛ taa n bɛ nin marché ɲini i sago ka kɛ. Hakili ko matigi sago tɛ e ka marché sɔrɔ wa? Mais e m'o deli yɛrɛ e taara marché min bolo e taara négocier ne bɔ n'i ye marché di yan n bɛ 20% d'i ma. O ye marché d'i ma i ye 20% d'a ma. I tɛmɛna jaga kan fo siɲɛ 2. O la i tɛ se ka marché in jaga bɔ bilen o. Parce que i ye jaga di dɔw ma ka ban. I y'a ye. O la siɲɛ caman yɛrɛ i b'a ye an yɛrɛ bɛ tila ka fereke an ka baarakɛtaw kɔnɔ. An dɔw bɛ tugu fɛnw nɔfɛ an dɔw yɛrɛ bɛ nafolo sɔrɔ. Mais o nafolo bɛ tila k'an kɛlɛ. Dusukasi dusukasi dusukasi. A bɛ mun ye ka nafolo sɔrɔ i tɛ se k'a don ni ɲagali kɔnɔ. Ka tɔgɔ sɔrɔ i tɛ se ka nisɔndiya a kɔnɔ. Ka bonya sɔrɔ i tɛ wasa sɔrɔ a kɔnɔ. A bɛ mun ye. Ka jɔyɔrɔba sɔrɔ a bɛ kungo lase i ma. A bɛ mun ye. Mais ni Yawe sago don ni si tɛ bɔ a kɔnɔ. I bɛ hɛrɛ ni damu de sɔrɔ a kɔnɔ. Ka daminɛ bi la Yawe ka sago kɛ an ka église kɔnɔ. Yawe ka sago kɛ an ka église kɔnɔ. Yawe tɔgɔ ka sani an ka église kɔnɔ. Yawe tɔgɔ ka kelen pe ka bato an ka église kɔnɔ. Yawe ka sago kɛ i ka ɲɛnamaya la. A ka sago kɛ ne ka ɲɛnamaya la. A ka sago kɛ an ka ko bɛɛ la. Walisa an ka église ka Yawe tɔgɔ bonya. Amina. An bɛ jɔ yan wagati dɛsɛra n'o tɛ wajuli tɔnin bɛ yen an ka wuli ka Ala deli.